bino namina ajeka masala kondana ni wati sele jibjakti dimsonu ninga malle be shoko lani watina mi seven fro ku blaji de getamine anno fe o bo jabati jom kan ka laben ka classique singam kramo de batungara nga jom kan ke bayi bi abdou touré mi kana be ka sabati amadou mukuru fe ni sanga den kondana mi bi dumbaye bi tungaranga tola doni sanwo sani alaye desam kalo klita ani sekin yirana yensegani ton kelembe ka jeka o dungili nge tungaranga tola doi nya fo chugumina tunga tama tali ni segni dungo doi gami kerere yala ka dondota o ka kunde wala saga siga kokuna kamiri ni tashike tasraw ni nasraw yumunyi wala sa ulub sega nyedon o de saratikala mi jamkan ya abna ke kerere bi ani jereje kulu munum be no ka damne mi ministre soere min be folo nale ka bara benin be tunwarangi tamadu ani rafna bisa kala nyona chukomina alhamdu ag ilien leka ministre so ka alaje nani ulusla ka kuma femu be no ni obisena sabula ni bara mike ulu ro fe samosa obi mi baraka minon takata sigi marabolo dola wala saka seka nyefoli ke famalu bisaka soro akila la chukomina sando kala san chaman kala mi sikaso yiro kuma chamana sikaso kumbe o bolengo ala se ko ulu do sala o nya sana ube kulur ko fino o mi chef de cabinet docteur. Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. Chef de cabinet mi Mohamed Agbashari o kubla jilifu ni ala sona mamala ina ministère mo do sala ka nyogo soro sabla barabulu munu be no munu be gulu ministère la o do fana yi mi direction mi be no ni o yi délégation générale ngafo alli fana ba akito skona nguka seben kubla jilina na chila ministère la ministère ka barabulu fana mi be no bi nyasi seben ko nyina bol mode délégation générale donc monsieur Sogodou na ga jama asi 2000 la kufu mi barabulu fara o chama be no do yi projet yi do fana yi vision yi abla jile mi glum wala sa mi tamadun tamabska ke la kana kondana chugo mina mi jere jekulu fana be no mi 1991 la jabam ke la akla bola se fe ko tunrango ka tonsi o tonsile o togo de la ko au conseil des maliens lectureurs mi san chama o kofe ton jekulu were nana sigi senga o fana bi san woro san wulumla bonyongo bo o to de ko conseil supérieur de la diaspora malienne ga kon o benye mi tamadun ka utopoto tanaka seguni nalula o fana be ke mi AMEF ni o association des maliens association malienne des expulsés o jarana ka jama ismen jarana ka jama bu fana fo tunwarange jamkan ke bo kacha radio privé ou radio nationale radio chaîne flana on fait donc ibaye ka fo be kun charchar lendo ka fan fla fait mi 2015 2016 munu bo jam kan ke o yi akila soro ko ka faranyonka wala sa ni gelem bitun warango kan o gelem am saka jeka anyana bo nyon fa chumina am saka jeka kuma fa nyon fa chuna beni kalame ba donc o ton fana na sigi ko association des communicateurs pour la promotion de la diaspora malienne donc bureau ka manda folo o de bisena alibi mi ni président Baye Soufa Ibrahim Diarra secrétaire général Kramogo de Batungara voilà donc 600 ani ministère mo anu de na ngon soro folo wala saka saga nyafol ke allô oui je vais bien. C'est bon, je vous entends pas, hein? Ouais, moi je vous entends. Ok. Alors. Oui, je vous entends bien. Dites-moi, monsieur. Oui. Oui, j'ai vu l'appel en absence. Oui. Voilà, donc c'est la radio Djekafo. Voilà, c'est dans le cadre des activités de la Journée internationale des migrants. Voilà, donc nous voulons, comment on appelle, un peu échanger avec vous dans ce cadre. D'accord. Alors. Vous voulez faire ça quand? Tout de suite. C'est en direct sur la radio. Donnez-moi 2 minutes, je sors du bruit. Donc ça marche. Voilà, donc on est ministre des Maliens lectureurs ou chef de cabinet, ministre de chef de cabinet ni allé de Bachar Mohamed Al-Bachar.
donc an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baara minnu bɛ sen na Kulukorokaw fɛ yen nɔ Djib Jakite a bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna taafan ni nafan ye mun ye hakilila minnu bɛ sen kan fɛn minnu bɛ yen n'olu kɛla ani minnu bɛ yen nɔ ni u kan ka to sɔɔni ni ɲɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ olu fana na donc an bɛna baro kɛ u kan Djib Jakite min ye o jɛkulu kɔnɔna na arajo minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ ani intérieur arajo minnu bɛ tunga émission kɛ an n'u caman bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛkun ye min ye Djib Jakite ni gɛlɛya nana dɔrɔn gɛlɛya ka dɔn ani fana mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka o gɛlɛya k'o furakɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'o fana bɔra yen nɔ jɛkulu caman wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ tungarankew dɛmɛ minnu bɛ projets développer u ka yɔrɔw la walasa min ye tunga tali a bɛ se ka nɛmɛ ani baaraw bɛ se ka développer parce que yɔrɔ caman mana jibi il faut reconnaître k'a fɔ mɔgɔw bɛ sigiyɔrɔ minnu na baara man nɔgɔn kow man nɔgɔn i b'a sɔrɔ kuma dɔ la hali i ka musakani sɔrɔli c'est pas du tout facile donc kuma dɔ la k'a ye e kan ka mɔgɔ minnu ta en charge e kan ka ɲuman caman kɛ mɔgɔ minnu ye k'olu ye k'e yɛrɛ ye k'a fɔ e tɛ ka se ka foyi k'u ye donc souvent a bɛ mɔgɔ dɔw bila taama na voilà donc mais k'a lajɛ ka se ka o sɔrɔ développer u ka yɔrɔ la walasa u fana ka se ka nafa sɔrɔ donc baara in bɛ boli o de kan voilà donc ani chef de cabinet bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la allo oui bonjour monsieur ani tile an b'a an tile somɔgɔw ka kɛnɛ tɔɔrɔ foyi t'u la alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu fɔ lamɛnbaaw ye ne ye Mohamed Agal Bachar ye d'accord n bɛ baara kɛ ministère des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine ne ministre ka chef de cabinet ministre mun bɛ Maliens minnu bɛ kɔ kan olu ka koɲɛ kunna tabarikala min ye monsieur Al-Bachar ɲina salongo a tun bɛ Kulukoro nka ɲina a bɛ n k'a fɔ Segu ɲina aw bɛ Kulukoro baara min bɛ bila hukumu min kɔnɔ o de ye tungarankew tɔgɔla don ye ka o ɲɛnamaya ɲina mun ni mun bɛ an bɛ se k'an hakili to o la thème ye jumɛn ye ɲina bon ɲina effectivement an ye Kulukoro région sugandi parce que aw yɛrɛ b'a dɔn Kulukoro région ye région ye de forte migration tungarankew bɛ bɔ yan kosɛbɛ région in na donc ɲina an y'a décidé ka na comme an ye a kɛ Kayi ka kɛ Segu ka kɛ Sikaso kɔrɔlen ɲina an nana Kulukoro donc an ka ɲina thème national gouvernance migratoire au Mali, enjeux et perspectives. Bon, au koro bamanankan jɛlen tɛ kosɛbɛ pour que n ka se k'o kɔrɔ fɔ. Mais c'est gouvernance migratoire au Mali, enjeux et perspectives. Alors. D'accord. Donc a bɛ n'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan tungarankew ka lahalayaw a bɛ ɲɛnabɔ cogo min na fɛn minnu ɲɛna ani minnu bɛ yen nɔ n'olu tola n'olu kan ka ɲɛnabɔ. D'accord. Donc activité jumɛn bɛ min ye journée kɔnɔna na. Voilà, journée a don fɔlɔ n bɛ fɛ k'a fɔ tile saba baara don. D'accord. A tile fɔlɔ o bɛ daminɛ sini. An bɛ tɛnɛ fo mercredi an bɛ ɲɔgɔn Kulukoro yan nɔ. Donc baara la donc o tile saba kɔnɔ an bɛ na masala thème caman kan. Thème caman gouvernance migratoire enjeux et perspectives o b'a thème la protection des migrants lakanali tungarankew minnu bɛ taama kan olu lakanali an bɛ na kuma o kan ani tunga musoya tunga kɔnɔ olu fana kuma a bɛ na kɛ migration genre an bɛ na o fana thème aborder en tout cas thème ɲɛnamanbaw b'an bolo ani migration développement an yɛrɛ b'a dɔn tungarankew bibi na Mali kɔnɔ u bɛ mun ladon an b'a fɔ aide de développement a ka ca ni o ye donc o ye ka o fana point k'o bila ɲɛfɛ mettre cela en exergue donc o thème ninnu vraiment an bɛ n'olu de débattre thème caman de bɛ fo thème 8 o tile saba kɔnɔ vraiment pour que ka hakili falen kɛ dans les domaines migratoires. Donc ɲina an b'a ye fana k'a fɔ n'i ye tunga ta k'a lajɛ san o san i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ na yɔrɔ dɔw la bon ɲina aw ka baaraw kɔnɔna na maliyɛnw bɛ yɔrɔ minnu na a ye gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛn sɔrɔ farafinna ani farajɛla ani gɛlɛyaw tun bɛ tali kɛ jumɛn kan sɛbɛnkow de don wa fɛn wɛrɛ jumɛn don olu bɛ sigiliko sariyaw don walima jumɛn don. Effectivement gɛlɛya bɛ an ka tungarankew kan nka an bɛ fɛ ka mɔgɔw an lamɛnbaaw hakili lasigi parce que k'a fɔ ko gouvernement wulilen don k'i cɛsiri a ko la i n'a fɔ ɲina tungarankew minnu bɛ Europe sira kan k'a fɔ Sahara sira kan fo Méditerranée fɛn fɛn y'a ɲini k'a fɔ k'u bi segin
ka nganyata kube fe ka seginso u yere ma laja u ma jagoya gouvernement na partenaire o no musaliata mo 7000 ka wolonvla 2022 kono anyo ulu de deme ananga partenaire ulu kasi ka sula soro odronte vraiment me fe ga fan labe an labe ba fana ko kula sigi kana so odronte mais anyo deme ananga partenaire pour ko kasi ku bolo do fin dollar mo be se ka to bu bolo yalema ko parando damne yano donc 7000 compatriotes retournés volontaires et assistés. Vraiment, oye munu bedegun kasraka nuko kube sego oyo poignet. Donc vraiment oye seben amba do carte nina ko ye ambalmo segen jamana chamana ikran Europe jamana ka. Donc au bara o yere gouvernement ye mesure chaman. D'abord, il y a une carte d'identité CDA ou MBC na sisa. Il y a une mesure de correction chamange ou ya permettre chamambe geleala ou ka correction blagana bamakoya. Vraiment ou corriger la dota segena. Mais décision yere mu carte CDA ou biométrique instituée. No damnena me fait ka an la mebo be vraiment informé ou la mununta kalama ba do chamamba kalama. CDA ou carte d'identité biométrique CDA ou BC na malikono bébé na. Donc oui vraiment quand un compatriote ou hakila te ga fofena ni saban ko gala ni nye frosoro tola e ola. Donc gouvernement e o fana saban gala ko aye décision warata e duma o ye loi do o loi un gouvernement a voté en conseil des ministres. Donc a des CNT en conseil national de transition. Au loi menato gelea be sebe mununa folo iba don tungaranke munumbe usibi janja ou bien munumbe yelimane ubuga sebe blaga na ifoke agata o dugu nunu tribunal la pour que akasika nyana bo anye luata gouvernement e luata ko ben no a BBC ka ke Bamako tribunal woro kononana ni vraiment kaira ka foko gouvernement e baraba de ke vraiment au niveau la munye sebe ko gelea yoro donc ça fait une année vraiment très très importante pour ceux qui ont ce genre de problèmes là. Si ça, Guinée équatoriale, Ami, vraiment, gouvernement de Bara là, parce que tellement que situation d'irrégularité, de c'est un tout boulot. Donc, avec Bara qui est ani au gouvernement, nous, on a mission diplomatique ou ambassadeur Mounoubé, vraiment, avec Bara pour que, au fur et à mesure, ou qu'à régulariser ou qu'à labla. Donc, au Bara ou Sénat, n'y a qu'à faire vraiment, gouvernement qui a sur les lots, tout m'arrange ou qu'à la Kosovo. Tabarkala. Ah, vous voulez quand même bibolo, voilà ça qu'a beau, madame. Pour que kabok mana wole kam ne mbolo o yanga ministry alhamdu agilien ka wole kan vraiment o ye ka fo anga tungaram ke o ye fenfembe tungala o be jamana mununa o ku ulu sharia ani ulu gambe o kulu respecter vraiment les lois et les us et coutumes des pays d'accueil no kera vraiment o be bara noya an yera bolo munu be geleala amba nyinu fefene o ka violence o ka éviter violence bamanankana ke wale jugu voilà ke wale jugu mu musaka to barabigela ambulo ko toy vraiment o ka charia bato ko fait on respecter comme ça hal munu be gelala o be bara no ya ambulo parce que c'est des citoyens exemplaires o be yoro munadi o lu doronte o be mali era de représenter o jamana ina yoro ko ni ko jugu ke no ye mali fana image doy donc o ka image nyumandi à l'extérieur au début vraiment anga bara no ya ambulo au niveau du ministère des Maliens établi à l'extérieur. D'accord, OK. Donc monsieur le chef de cabinet vraiment avec intervention jala en ko juanga émission on ami dugo ke ala ka bara et to demande ma ka kene wuli herela. Amin ya rabbi, merci beaucoup, merci pour l'opportunité. Merci bien. Voilà donc nous est chef de cabinet, nous est ministre chef de cabinet mimbe ministère du Malien lecteur ko for de l'intégration africaine alhamdou agilien donc albi ani minyi mobuto barula parce que nina nyona don il faut que munu be nulu tika ba barala munu daba mana fo anulu kanyon sur kaseka akilla fane ke amta minyi au conseil de mal lecture amta ulu fan flaw fe kala jenani minyi msubane nyon sur dakune flam mana kabolo ko lame ka soka minyi srafara kata SSDM na donc msuban son sonambal nana le nyon sur nega yusala allo
Monsieur Mamadou Lamine Ban anikle aba Touré aba anikle aba korbasite ambe alatano torasite ambi jamkan kondana bi tunrango tola donye bi tunrango kaseli tabarakallah donc au conseil de manière extérieure awi jekuluba mimbe jekuluba chama bi nun tourner mun kono afma ko fetière abi tunga kuma de fa abulu kele de ka abulu tola minyi fewnde nyini o bi akobe chugodi aywa bi tungarankew ka dombadi don bien seleke nani fe nabi wele ko journal international des migrants ambe sewa kosobe ka foko jien kono don kere kere ne blala tungawi aywa adam nana ka radio lame jama bela jelen fo minumbe malikono ani maliko ka anga president tola no ya Habib Silaye no temena ka boye ambe tasi blake tungarangew minumbe geleya kono dianye fe minumbe bolola ani minumbe balanendo tungata sirala minum maseka susoro maseka tadu wali jamana ko no tunga ta yoro minuna ani mo minun tum mankene ambe tasi black nunu bela jelema tabarakala kerengere nyana note ambe tungarangew bela jelenfo nala sonna activité chama bolodalende do nin kaloyi labana ani nin semaine ni nala sonna sinimbe gouvernement ni OIM uluye journée organisée Kulikoro ani Kayi ani Tombouctou ani duguverew la lisite nye koroya donc angoni inshallah aminata Kulikoro tayna nala sonna au journée ko nana sisa chef de cabinet bolaka nya fay fenga mun ba kono amnu fecceru yi awka jorob na ka jumé ni journée re activité wu chema angoni anyeni journée nunu bla yoramina oyede ka symboliquement amba anyesi tungaranke u menumbe bolola anga journée internationale benata mo sugu fla de la minumbe kaso kono ya okacha kosobe bibina ni jatumne ke Côte d'Ivoire jamana na ale yere tungaranke minumbe kaso la ye uludi kacha katema bele jedenka parce que il fana de sigi ba kacha oui yensi baga de kacha kosobe voilà donc tungaranke minumbe kaso la Côte d'Ivoire abta fo ma kemenani Nicola yaro okacha kosobe donc ni libi fana jatumne mo minumbe kaso la ye abe ma biwolu la ni durubo bon Sénégal fana niyo jatumne atungaranke minumbe kasola kacha Guinée équatoriale abe mo kemefla bo halini skun minun tumbe kasola chamambe uluye comment dirais-je ulu bulla chamam bulla kele yere sen karla lambe ala dele alaka kene adama ami u boltola ale sen karla ambe do kaya alaka noya ke alaka sega yerema ami no temena ka buyi ambe comment dirais-je malien minum fana be Sénégal minum be Sénégal ni wati na minum be kasula ye ambe do pour que ala kuta noya ami ni minum be kasola Italie ambe do kuye bon minum fana be balanendo Niger frontière Niger ni Algérie frontière la effort chaman kera gouvernement ni OIM che mo chaman nana mo were programme lende do mais alsa mo chaman be minum balanendo ambe do pour que ulu fana kas inshallah donc no temena ka boye activité be na ke ambulo ani andeme jekulu do fe no e CIC Croix Rouge malienne bon au détail activité comme avec préparation de la calendrier degunende do parce que awajibuli yale banka anga participer gouvernement taina folo bien sûr no temena ka boye ambe activité organisée ani Croix Rouge malienne inshallah otena ke koye mimbe ke radio jeka fo ko fe sabu radio mindo olu chesirlendo tunga ko la bite uya damne kasoro radio chama yere tunte jango kake kabro la ubo o constance de la o constance ni amba fo o la kosobe
ambo fo amba utanu ala amba fe alsa partenariat min tumbe wala mimbe je ka foni au conseil des maliens de l'extérieur aka yiriwa aka tanye nyala sona daba tungara ka chesiri la ni président yere ka accompagnement kono nana ani e yere mim chesiri lendo akola amba bela jelen fo kala me jama bela jelen fo ajalani antiani baraji merci bien monsieur Ban merci. Ok, nous monsieur Bani Mor Lamine Ban aller au conseil ko yana bola badoy amba fuka wala nyimando afana ka intervention na nga jam kan kono amtu mununu salula albi amala je kata minyi 16e fanfe amala je nani minyi 16e kotik do nyon soro mo Chérif Aïdara wal mama wore wala sa fe minyi albi ame journée internationale min kono no to rangi to la doyi abe bla mine mun kono ulubulu ani ta fawni na fawni munyi doka seka fola radio minyi jam kan krele mun sigilimbe bi tunrango tola wala sa ufana fela minyu ka seka fo ako stratiko ka donc ka belajili fuka belajili wala imando mun bula kanta sisa ame émission spéciale la mun sigilimbe tunrango ulu kama janko minyi tunga gelew yi ulu belajili biseka do chugumina ani tan ka seka belajili biseka fo nyonyi chugumina donc jibjakti alibi amito soni amina nega jur labla tungaranga wi munum bi yoro wo yoro ka kendi ni domba nyi uluka lani jmenyi uka tafan jmenyi justement u ba donc ka fo aklibu la kosobe parce que 600 bola ka ministère ka kuma me bola ka au conseil ka kuma me donc en 16e mo me kala jena lu fana nyon soro lu fana taymi yobnu fo ay mi na kuma donc lu refela mi andu tafan anu kunklina mi donc dakunya fla u pse ko di chuko na soni amene ga jusala labla anu nu nyonche ni fem kala ukunu kanche wala sako seka ufo anyana chuko mina ni dumba infana ka seka ato ka anyaga kosobe minyi jere jokulu mumbeno ni ubi talike association clé du tunga ale ni tungarangu ka mission mkara jo clé du la ulu kelembe ka kangangushi nyinanta ta ko flanayi salongo première édition kala nyina jabbabi senabi mimina sigi kabini sofna to banadun 19h30 CCB la salle de presse kondana minyi modu damile dabaray kata se minyi SD Ero kata se meno de ghetto ani mama koni e noma tijani koni numbe don da babaw yi munum na nyon sura kene kam wala saka nyana ma donc mo absaga ta aw sembo kono koreno ani ka la jafana tunga ko mop mawdu na fa kene kam tunga akilo dibna ila mogola femunu beno ni ulu kala ka ba ani femunu ma jawi tunga rangu ka kuma bela jili dibna fa kene ka ani fol dumani donc lidma o ka ko cherotige donc o ko fana bi senabi la nuit de tunga rangi deuxième édition akate ani kledu ka émission tunga ulu ka ulika jodo jibjati minye sani ani ma ko folen to ka nyon soro amta monsieur Jara fanfe association malienne des expulsés amanyema Ousmane Jara ale bamru nega jublan watina Jara an clé ala clé na basi foité no iradum somo bedi basi foité alhamdulillah. Et comment se porte l'association malienne des expulsés AME? Alhamdulillah, l'association malienne des expulsés se porte à merveille. Ok, d'accord, parfait. Tout va très bien. O Jara ni kusebe. Donc bi turanga utola doyi aw ye jakulu mogo ye minnu tala tungana ni tama na gela kusube ne aw signa kana so o bi turanga utola do abeke tashibla ka nyeshi aw fana ma kusube aw ka activité u ta fawni na faw abe nyeshi fen mema ame domina na fo bi journée la akla jmembe la alhamdulillah ni ngali jara ko sebe ina fo ya fo chugumna ne Ousmane Jaraye ne association malienne des expulsés au Niamoy nous va fo association ma ko AME alors donc du 18 décembre 2022 mais rakilla jigina 18 décembre 1990 Nations Unies ka assemblée générale Monkera on l'a adopté qu'à Foko quelques données 18 décembre Diens Pambé qu'a célébré pour le droit de travail migrants et leurs familles. Donc barakela tumaranke barakela nuka dembaya nuka famille Beladjele bigake droit tachili qu'a dit Beladjelema. Donc au droit qu'on a depuis 90 la fois qu'a fait Bima anya ye ka fo jamana mun ye farafin jamana no ye mali nuni
Mali a été ratifié en 2003. 2003, si je réponds mémoire. 2003, comme ça, Mali a été ratifié. Farafin jamana bɛɛ a ta ratifié k'a signé. Farafin jamana minnu ye tungalankew bɛ bɔ yɔrɔ mun na. Mais o kɔnɔna na tubabu jamana kelen tɛ yen bi mun ye Nations Unies ka kuma in bato ko k'a signé ou bien ko k'u bolonɔ d'a kan ko ka nin droit in k'o di tungalankew ma. O tɛ Amérique jamana kɔnɔ o tɛ tubabu jamana kɔnɔ. O de la droit de l'homme mɔgɔw ani association minnu bɛ droit défend olu fana y'a kɛ tasibila ye k'a kɛ interpellation ye k'a kɛ kangaridaka ye k'a kɛ kasi ye k'a yira ko aw fana k'a bolonɔ danna yaasa gɛlɛya mun bɛ tunga sira kan o gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ yen parce que ni nanzarala sera k'a signé i n'a fɔ farafinna y'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Mali y'a kɛ cogo min na a bɛna kɛ sabu ɲuman ye tungarankew ma an b'a fɔ ko dɔw sara ji kɔnɔ dɔw sara yan ko k'u ka hakɛ bɛɛ bɛ d'u ma u tɛna don ko gɛlɛman kɔnɔ donc i bɛna ye conférence baw bɛ organiser gouvernement fɛ hali Mali yɛrɛ gouvernement o b'a a ta kɛ sini n'Ala sɔnna ma Kulukoro sini ni sinikɛnɛ ni sinikɛnɛ kɔ tile 3 o bɛ Kulukoro anw minnu ye association ye anw yɛrɛ fana b'an ta célébrer célébration daminɛ le 22 parce que a bɛ daminɛ 18 décembre jusqu'à le 31 décembre ni ye don o don sɔrɔ i bɛ se ka dɔ k'a la donc le 22 anw yɛrɛ fana ye ɲinini kɛ ka conférence belebeleba boloda ka projection kɛ film na ani ka débat wuli nin ko in kan ka interpellation kɛ an ka jamanaw minnu y'a ratifié halisa olu fana ka fara an kan ka se ka tubabu jamanaw interpeller minnu ma donc a sɛbɛn don ba la walasa u bɛ se ka sɛbɛn don ba la donc ni 18 décembre kumaba yɔrɔ dɔ ye donc a cérémonie ka ca dɔw b'a kɛ ni nisɔndiyaw ye dɔw b'a kɛ ni débat ye dɔw b'a kɛ ni interpellation ye dɔw b'a kɛ ni damu yɛrɛ k'u hakili bɔ tunga gɛlɛya mun y'u sɔrɔ donc a n'a taabolo ka ca. D'accord Muso Jara ɲinan san kɔnɔna na tiɲɛ don aw ye jɛkulu ye minnu ye gɛlɛya sɔrɔ n'u nana nka a fana ye tunga kibaruyaw mɛn kosɛbɛ a y'a ye k'a fɔ Guinée équatoriale o mɔgɔw bɛ gɛlɛya la hali bi donc n'a sɔrɔ ni tasibila walima dakunɛ kelen min b'i bolo k'a fɔ Guinée équatoriale kaw ye en tant que président de l'association des Maliens expulsés. Ouais Guinée équatoriale ani Union africaine bɛ an bɛ ka a f'u ɲɛna bɛɛ k'i hakili to farafinna danbe kan bɛɛ k'i hakili to farafinna convention baw kɔnɔ walasa degun bɛ tungarankew ma Afrique centrale jamana kɔnɔ ni Guinée équatoriale b'o la degun bɛ se ka wuli cogo min na mɔgɔden minnu bɛ kaso la u bɛ se ka kaso bila cogo min na et puis u bɛ se ka texte mun Union africaine ka texte u bɛ se ka bato cogo min na ayiwa o yɛrɛ tɛmɛnen kɔ CEDEAO fana n'o ye Afrique de l'Ouest ye an b'a f'u ye bien vrai que insécurité bɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ mais tungarankew ka bɛrɛbɛrɛ tɔn ani tungarankew lafasali yɔrɔ an b'a fɛ CEDEAO u k'o ta bolo la k'a da kan an ye jamana CEDEAO kɔnɔ minnu bɛ ka CEDEAO den dɔw fana kɛ k'a da convention bilatérale dɔw labatoli kan. D'accord a diyara n ye Muso Jara kana ɲina su in na la n'u de tungaranke o tago filanan bɛ yen nɔ CCB la. Inshallah ne yɛrɛ ye invité d'honneur ye o la. N'Ala sɔnna ma. Ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ an bɛɛ ɲɛ ɲɛna yen nɔ ni Ala ka jɛ. Inshallah merci bien Jara. Merci beaucoup. Nin ye min ye Sumana Jara ye association malienne des expulsés président do donc a fana y'a ka fɛla di a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ nɛgɛjuru labila kɛnɛmamɔgɔw an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra kɛnɛmamɔgɔw minnu bɛ jamana kɔkan na olu de ko don nka minnu bɛ yen nɔ ni e bɛ k'a daminɛ Kayi ka taa bila Mena ka tɛmɛ Bamakɔ fɛ e tɛ nɛgɛjuru ci ni jamukan in na nɛgɛjuru sira ye 00223 24 76 29 24 78 78 attention 24 78 78 o sira ka ɲi 20 24 98 98 o sira fana ka ɲi nka numéro fɔlɔ in o sira man ɲi donc n'a bɛ weleli kɛ a y'a kɛ 00223 min ye 20 24 78 78 walima 20 24 98 98 Jibjakite an fɔlima dɔ lamɛn mɔgɔ bɛ nɛgɛ la allo allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulahi Kamara baasi tɛ yen alhamdulillah bi ala k'a ka jɛmukan ni hɛrɛ bɛn tawa ami an bɛ dugawu kɛ a diyara an ye mais c'est pour dire que i b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye u ka wuli ka jɔ ka dɔgɔ tunga kɔrɔ quoi ayiwa parce que adamaden kana f'i bɛ kuma duman fɔ dɔrɔn k'a fɔ i t'a baara kɛ
c'est ça qui a été marché ne bolo ne ka dynastie kono. D'accord. Ni fɛn mun kɛra ne b'o fɔ mais ni fɛn mun ma kɛ ne fɛ o ka wuli ka jɔ ka dɔ suma la ka. Mais Camara, il y a tout un ministère Koutru de Bino à Barakama. Non, ministère de l'Ontario, ministère de non, association B. C'est pas seulement la ministère que je parle. Il s'agit de Moro de Kanga Koké, Kanga équipe Tungarankeora. Au Kanga Vizikajo Donike. D'accord. Pour que Moro de Sabi, à ce qu'à Beke, mais à ce que Moro de Sabi. Mais, Camara, mais Amoubi, nan radio, émission qu'elle a une association B, non, enfin, parce qu'on a un séco qu'elle est. Non, au Koni, au Noron Aïwa. Ça, vous êtes de numéro 1. D'accord, au Djalaï. Parce que nous, comme on a dit, on a mis un nouvel saut de Sababoudo. So, on est de Gabon. Mais nous, après, l'association, on n'a pas la drogue à bon cigarette. Google sait que nous, on n'a pas la drogue. Aïwa. Sinon, on y a fait certaines semaines, il y a un vraiment gueule, banque, encore sur le contrôle là. Et, au domaine où fait. Une semaine, parfaitement, on nous dire d'abord, Aboudou. Mais où est-ce un élément de Walma Gueule? Non, bon. À Koni, oh là là, nega juru tigala ni Camara ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n'a sela ka segin ka don mun do ana ɲɛfɔli kan wala nega juru sira bɛɛ ka bila la 00223 2024 78 78. Allo? Allo? Ani tile. I tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min? Adama Fane ka bɔ Nafaji. Adama Fane Nafaji e tɛ weleli kɛ ni jamu kan kɔnɔna la. Jib Jakite minnu bɛ jamana kɔkɔrɔn na ni jamu kan kɛrɛnkɛrɛnnen nɛgɛ juru sira la an bɛ olu de ta sabula n'an ye olu ni sodenw ɲagami ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ min ye yangaw ye olu kɛ ka di ka nɛgɛjuru so ka tɛmɛ kɔkana mɔgɔw kan donc an y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tunga na a bɛ se ka jaw fana lajɛ n'a ye Abdou Touré gosi donc Facebook kan an kɛlen bɛ k'a partager fana min ye jɛkafɔ diaspora fana kan donc nɛgɛjuru sira ye 00223 2024 78 78 walima 00223 2024 98 98. Min ye conseil supérieur de la diaspora malienne ni o ye 16e ye ale président ba b'an bolo nɛgɛjuru sira la Mohamed Chérif Haidara nka min ye Madiba o y'a kamalenya tɔgɔ de walima o ye an b'a wele o de la an b'a wele ko Madiba de Madiba. A jibi bɛ ka kunkolo kam dɛ ko y'i kamalenya tɔgɔ de ye wa? Aha jibi dun fɔra ka wolo caman juru b'e la dɛ. D'accord Madiba donc i bɛ radio kan. Alors bi aw ka seli ye tunkarankew tɔgɔ la don min ye tasibilaw ni o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ye o ye bi ye ani fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o kɛlen don majɛw ye fɛn minnu ye donc o bɛɛ bɛ tali kɛ o la voilà donc 16e niveau la welekan jumɛn bɛ yen nɔ fɛn jumɛn bɛ aw fɛ ka fɔ. N b'a fɛ ka fɔ aw ka wulikajɔ la Touré ani Jibi na baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ. Tabarikala. N'i y'a ye k'a fɔ ko an kumakan bɛ fɔ a bɛ lamɛn Ala n'aw baraka. Siga t'o la. Ala y'aw mɛn aw ka baara la. Ami ami ami. C'est vrai bi c'était une journée internationale de l'immigrant. A ko o taara bala ka siti ka kɛ journée mondiale ye. Jamana caman b'a fêter dunuya kɔnɔ. Donc o b'an permettre san o san fan min tɛmɛna. Ko évaluation kɛ k'a fɔ ko ni bɛnna ni ma bɛn ko wɛrɛ kɔra donna ko la a bɛ se ka kunbɛ cogoya min na donc sini ni Ala sɔnna ministre bɛ taa Kulukoro ni a bɛ kɛ Kulukoro ni Ala sɔnna n'Ala sɔnna an ka ministre bɛ kɛ yen ni premier ministre ma kɛ yen ministre bɛ kɛ yen donc an ka hamina ko min bɛ yen ani ko min kɔra salon min ma tɛmɛ sira fɛ o bɛɛ bɛ fɔ k'a lajɛ fura bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na. Jaro immigration ye fɛn min ye a ko bɛ yɛlɛma san o san kama sɔrɔ dunan yɛrɛ taabolo cogo ma. Siga t'o la. Ukraine gɛrɛ kɛnɛ yan ni san ka yɛlɛma. Burkina ni ko yɛlɛmana yen ko yɛlɛmana an fana yan. Donc ani Niger donc Union européenne yɛrɛ bi u bi lahara min na Ala y'a yira n na k'a fɔ ko droit de l'homme ko tɛ tugun. Parce que droit min dira Ukraine ma a ma di farafin ma. Wari min dira Ukraine ma immigré ma a ma di an ma. Donc o bɛɛ n'a ta an kɔni an bɛna an ka hakilinata di an ka ko ta ba la cogoya min na pour que an ka hakɛ ka sɔrɔ surtout opportunité bɛ se ka kɛ cogoya min na k'a fɔ ko i b'i maliyɛn den ye i bɛ se ka taa k'a sɔrɔ a ka di i ka taa mais i kana taa sɔrɔ k'a sɔrɔ fɛɛrɛ t'i bolo jigilatigɛ de y'i bɔ yan ka taa yɔrɔ wɛrɛ. O man ɲi. An b'o de fɛngɛ la ni Ala sɔnna
panel min bike mardi do c'est demina panel wo animé hakilando bien ambo partager aninonte ni gouvernement sera kata bala na ala wolera konchama biseka anyene bo a certaine façon madi baya fo chumina sanchama na ko bi yelma gela mu kumbe malion ka afamba ku yi seben ku yi allô oh là là allô voilà afamba ku yi seben ku yi afola ko carte d'identité minye CDAO biométrique ko odebna blasenga donc anu ba donc afo ko carte nina gela chama kumbola do o fana bolen gwala mo to jamana ukan frafin jamana ukan gela chama kumbeno e fe sisan 40 biométrique mina se ka kun no ya wala sa tunrango kumi gela ba mina obseka ndo ga chugo mina ture ni klene ya bekare nyana kamini gouvernement sonna ka foko aya fo uye élection législative min présidentielle min 2018 au CSDM de l'année ka foko do ka fra nga wasadu watika aya nyinga de 18 mois ka ta alsegi kabino sonna ma aya fo maka foko désormais ko kanka be tuga mina ambo ke halna tsaya kono na fora ka foko ulu ka hakilna ulu liba nafasoro ubisariya soso ka suma ka ke Europe basa na fora ko anga hake ba fu mako ni man kan ke ni masare de yofu donc je crois que anga fu makala mena ne de tuya annoncer fora mois d'août l'année dernière ko carte de carte ni bina ya la mamu ya carte ni abike carte d'identité biométrique consulaire électeur annonce kara New York anga consulat anga mission diplomatique la yene de annonce ke utara asra fait contrat dira allemand compagnie de mal l'une des meilleures compagnies d'ailleurs au monde pour les biométriques il est inventé usine sigra déjà Kaban d'accord cartou nana et maintenant pour que hamna ko mi tumaranka wala ko correction nuka absaka ubsaka mefem togomu ade jamu kulbali kanu mu to changer pour que au Canada déplacer ka bo Suisse Canada ubsaka mandat di mogoma ubsaka kata au correction ke tribunal kono donc au loi fana botra kunasin vendredi donc le ministre de justice a ignoré ka féliciter à Kola tabarka et donc désormais kulbali kanu mi Suisse absaka mandat di aka kulema le tribunal là tout le tribunal de Bamako sont compétents aka togo mimba aka seben kono abi baraka ni seben mi ou ay carte de séjour sur seben mi ou ay permis sur seben mi o togo no jamu wori bina aka papier kala tabarkala donc au papier de Bama habita avec la uba carte de l'encadrement uba ke aka carte d'identité maintenant ko be trop maintenant igaro carte d'identité nationale ou national détaillé mais ni si le jamana barela awo faut que soit carte d'identité consulaire de bibolo donc carte claire donc quelle est carte d'identité nationale biométrique électeur a carte nationale carte d'identité consulaire biométrique électeur tabarkala donc femmi ko gele doni ambulo wari nyana manti gouvernement bolo kama soro embargo mi jago ya ankan illégitime illégal et inhumain ambo conséquence de là donc obna ko suma doni mais problème ko ni anyana bora de façon définitive tabarkala contrat dira usine jora carte nana loi tara d'accord donc eni daba tungara eni ce ka fola baraka ba to ma nyere madiba c'est Abdou non. D'accord. Maintenant, il y a un enfant qu'on a en Baïkafo, ça n'a pas été élément, émission, en Baïkafo, qui a chama fana kela mi Afrique centrale, Django, Guinée équatoriale, d'accord, clé. Alors, d'accord, nous ne comment tu m'as battu, et quand on demande à chaque fois que élection biquet ou bimogo miné, et tu rencontres que Jago ali na kara français bon Guinée équatoriale ta
vraiment Niger o koni mena an koni lajini minke investisseur min kɛra o don gouvernement de yicibla président ma aye nogoya kɛ an ka malidenw mun bɛ yen ale gouvernement kɛrɛn tɛ dɛ mali gouvernement tɛ c'est-à-dire jamanadenw concerné don ni kɔni na an kɔni hakili b'a la an lamɛn b'a la fana b'a fɔ semaine min natɔ ko bɛna nɔgɔya d'accord ok ni ala sɔnna ko bɛna nɔgɔya caman bi bata ne bi Bokar n b'a fɔ kosɛbɛ n bi Mayiga fɔ n bi CSDM président ye n bi Boli fɔ Abdou Kara Kojo n b'a fɔ kosɛbɛ So n b'a fɔ kosɛbɛ n bi bɛɛ de fɔ n b'an ka ambassadeur n'an ka consul fana fɔ kosɛbɛ ka président Boli fana fɔ sanbabagaw n b'u bɛɛ fɔ vraiment o y'a dɔn k'a fɔ ko aw ma ɲinɛ aw ka ko o y'an ka priorité fɔlɔfɔlɔ ye aw bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ cogoya min na donc gouvernement b'a ka baara la inshallah ɲɛ bɛna sɔrɔ a la inshallah a tɔ man jan bilen n'ala sɔnna ma ka bɛɛ fɔ k'o waleɲuman dɔn min ye ni ala sɔnna ma la nuit de Tungarange deuxième édition marraine ya bɛ min ye Fatoumata Jara madame Ba Poupé États-Unis n'ale y'a ka 16e bureau fédéral présenté donc 16e a ka chaise kɔni a labɛnnen bɛ CCB kɔnɔ su in na n'ala sɔnna ma d'accord donc président d'accord donc an bɛ n'ala sɔnna ma donc a fa ye ko minale d'accord ok n'ala sɔnna ma ko minale ok d'accord tu as bien fait de me rappeler donc yan fana i dɔgɔkɛ Jibi i buramuso jiginna dɛ denkuni ye mardi ye très bien donc su in na ni ala sɔnna i bɛ hakili Jibi Jibi ka denkuni na n'ala sɔnna ma inchallah d'accord ok merci bien ok donc ni kun ye Mohamed Chérifo Aïdara ye 16e président ba Jibi ko waati yɛrɛ ma ban bolo ka ban sɔnna kun sera ka mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ta donc kɛnɛma mɔgɔw la olu fana ka u ka fɛlɛw fɔ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba bɔɲɔgɔnko u fana kun bɛ ɲɛ kosɛbɛ nɛgɛjuru b'aw ka bila la aw bɛ se ka don nɛgɛjuru sira fɛ 00223 24 78 78 00223 24 98 98 min ye Nuit de Tungarange deuxième édition parrain Yeli Ganiga Franci min ye Aboubacar Seriki Kone président min bɛ n'a bɛ commission des Maliens électoraux kunna affaires étrangères des électeurs kunna CNT kɔnɔna na ale fana ale parrain dɔ ye marraine min ye madame Ba Fatoumata Jara Poupé dɔw ko ten nɔ kabi États-Unis 16e bureau min bɛ yen nɔ bureau fédéral ale présenté a baara kɛ Nations Unies fana na min ye Safiatou Marko ale fana bɛ États-Unis ale fana ye marraine ye donc k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ko tɛna kɛ basi ko n'an ka dɛsɛ su in na 21h n k'a fɔ 19h30 waati baaraw bɛ daminɛ parce que sini bɛ baara walasa mɔgɔw ka se ka u sen sɔrɔ joona nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la ni mɔgɔ kelen mɔgɔ fila n'olu bɛ don nɛgɛjuru sira fɛ donc an bɛ jamukan datugu ni maa kun bɔlen tɛ Jibi an b'a lajɛ ka jamukan sunsuru a tubabula farafinna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mamadu Abulayi Jalo an ka foli b'a ye ale bɛ k'an lajɛ nin waati in na ka taa se min ye Sisoko ma ale ni Afu Jakite an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani Mamadu Mayiga an ka foli bɛ ninnu kelen labɛn mɔgɔ min nɛgɛjuru la allo. Oui Abdou, salut, comment ça va? An b'a la tanu basi tɛ yen. Excusez-moi, vraiment, j'étais un peu, il y a qui fait l'intendo. Camara. Voilà, comme il y a fait tout le monde. An yɛrɛ fɛ c'est le même problème qu'elle a. Aw ta in fana bɛ ka o daminɛ na tuguni. Papier ko problème a daminɛ samedi tɛmɛnen dara mun kan. Ça fait 9 jours aujourd'hui. Bon vraiment i bɛ gɛlɛya fɛn fɛn dɔn. Mɔgɔw b'a la n b'a fɔ u bɛ mɔgɔ bugu u bɛ mɔgɔ nɛnta mais u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ bloqué adamaden fɛn fɛn ni pièce t'i bolo i tɛ se ka bɔ kɛnɛma. Hari muso ka bɔ ka taa buru ta boutique la an ta ni pièce a se ka taa. Allah. O bɛna souvent fɔ mɔgɔw ka sodaw de la ka na yala ka mɔgɔw minɛ. Boutique par boutique, printing par printing. Donc a gɛlɛya bɛ yɔrɔ bɛɛ quoi. Mais ko dɔ de b'an ka ɲɛmɔgɔw la. U bɛ kuma mun fɔ u t'o baara kɛ. Bon ça sont des choses qui ne sont pas bonnes. D'accord. Adamaden n'i bɛ fɛn fɛn kɛ baara dɔ kɛ mɔgɔ ka ye. Tungaranke fɛn fɛn bɛ yen i tɛ k'a ɲininka k'a tɛ se ka jɔ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ tungarankew ka kɔɲɔ na k'u deli ka n satisfait tile kelen a tɛ yen. Bon ce sont des choses qui n'est pas bon. Bon n'a bilara baara a ye baara kɛ n'a tɛ baara a ye bɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na. Parce que comme ça toujours. Bon en tout cas sinon an fana fɛ a contrôle kɔni wulilen bɛ yan kosɛbɛ. Mais nɔgɔya kɔni donna anw ta la parce que u y'a jira n'u ye mun minɛ
i ka mɔgɔ bɛna 460 000 sara o b'i bila o wari tɔ bi to 372 000 parce que c'est nous c'est 822 o ye san joli 470 o ye san fila mais chaque san fila i bɛ taa changer 300 donc u b'i minɛ i ka mɔgɔ bɛna 900 sara les 372 000 o bɛ san fila délai d'i ma i bɛ t'o sara bon n'u ye mun minɛ mais n'u m'i minɛ toujours i bɛ taa 822 000 mais ni mun minɛna bolo i bɛ 450 000 sara après 2 ans tu fais le reste a ko ma nɔgɔ ala k'a ko ɲɛ nɔgɔya ami an bɛ dugawu ami merci bien ok allez merci à tous allez au revoir Kame Kamara Judge ami Judge bari an ka foli b'a fana ka taa se an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ma ni o ye Sumani Sagara ye renouveau la ale bɛ min ye anglais émission kɛ nka association min bɛ yen nɔ ni o ye ACPDM minnu bɛ diaspora émission kɛ a fana bɛ labɛnba la ka ɲɛsin o ma don nataw la an na o jamukanw fana mɛn min ye renouveau fiɲɛ siraw fɛ Djib Jakite an bɛ bi taa an b'a ɲɔngiri yan nɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn
mi diaspora jamkanyi ni ale fanflana min bino namina ajeka masala kondana ni wati sele jibjakti dimsonu ninga malle be shoko lani watina mi seben fro ku bulagiri getemine annofe o bo jabati jamkan ka laben ka classique singam karamo de batungara na jamkan ke bayi bi abdou touré mi kana buka sabati amadou mukrufe ni sangada kondana mi biye dumbaye biye tungaranga tola doni sanwo sani alaye desam kalo klita ani sekin yirana yensegani ton kelembe ka jeka o dungili nge tungaranga tola doi nya fo chugumina tunga tama tali ni segni dungo doi gami kerenli ala ka dondota o kakunde wala saga siga kokuna kamiri ni tashike tasraw ni nasraw yumunyi wala sa ulu sega nyedon o de saratikala mi jamkan ya abna ga kerenli bi ani jere jakulu munum be no ka damne mi ministre soere min be folo nale ka bara benin be tunrangi tamadu ani fafna bisa kala nyona chukomina alhamdu ag ilien leka ministre so ka alaje nani ulusla ka kuma femu be no ni obisena sabula ni bara mike ulu ro fe samosa obi mi barake minon takata sigi marabolo dola wala saka seka nyefoli ke famalu bisaka soro akila la chukomina sando kala san chaman kala mi sikaso yiro kuma chamana sikaso kumbe o bolengo ala se ko ulu do sala o nya sana ube kulur ko fino o mi chef de cabinet docteur Tangara Nema Gindu anga fodi baye ni watina ulu be ulika jola ni watina kulukuru chef de cabinet mi Mohamed Agbashari o kubla jilifu ni ala sona mamala ina ministère mo do sala ka nyogo soro sabla barabulu munu be no munu be gulu ministère la o do fana yi mi direction mi be no ni o yi délégation générale ngafo ali fana ba akito skonango ka seben kubla jilina na chila ministère la ministère ka barabulu fara mi be no bi nyasi seben ko ngina bol modi délégation générale donc monsieur Sogodou na ga jama assez 2000 la kufu mi barabulu fara o chama be no do yi projet yi do fana yi vision yi abla jile mi glum wala sa mi tamadun tamabska ke la kana kondana chugo mina mi jere jakulu fana be no mi 1991 la jabam ke la akla bola se fe ko tunrango ka tonsi o tonsile o togo de la ko au conseil des maliens lectureurs mi san chama o kofe ton jekulu were nana sigi senga o fana bi san woro san wulumla bunyongo bo o togo de ko conseil supérieur de la diaspora malienne ga kon o benye mi tamadun ka utopoto tanaka seguni nalula o fana be ke mi AMEF ni o association des maliens association malienne des expulsés o jarana ka jama ismen jarana ka jama bu fana fo tunwarange jamkan ke bo ka cha radio privé ou radio national radio chaîne flana on fait donc ibaye ka fo be kun charchar lendo ka fan fla fait mi 2015 2016 munu bo jam kan ke uyi akila soro ko ka faranyonka wala sa ni gelem bitun warango kan o gele am saka jeka anyana bo nyon fa chumina am saka jeka kuma fa nyon fa chuna beni kalame ba donc o ton fana na sigi ko association des communicateurs pour la promotion de la diaspora malienne donc au bureau ka manda folo o de bisena alibi mi ni président Baye Soufa Ibrahim Diarra secrétaire général Kramogo de Batungara voilà donc 600 ani ministère mo anu de na ngon soro folo wala saka saga nyafol ke allô oui je vais bien. C'est bon, je vous entends pas, hein? Ouais, moi je vous entends. Ok. Alors. Oui, je vous entends bien. Dites-moi, monsieur. Oui. Oui, j'ai vu l'appel en absence. Oui. Voilà, donc c'est la radio Djekafo. Voilà, c'est dans le cadre des activités de la Journée internationale des migrants. Voilà, donc nous voulons, comment on appelle, un peu échanger avec vous dans ce cadre. D'accord. Alors. Vous voulez faire ça quand? Tout de suite. C'est en direct sur la radio. Donnez-moi 2 minutes, je sors du bruit. Donc ça marche.
Voilà, donc on est ministre de Malien l'extérieur ou chef de cabinet, ministre de chef de cabinet ni allé de Bachar Mohamed al-Bashar al-Bashar. Donc analeb na njon soro bara munu bisena kulkuru kaw fe no jibjakte abna nyafol kanyana ta fane na fanye munye aklaw bisen akla munu bisenga fem be nulu kala ane munu be no ni ukanga to soni ni nyebi ni ga soro ulu fana donc amina baruke uka jibjakte o minyi o jekulu kondana arajo munun be Bamako yano ani intérieur radio munun be tunga émission ke anu chama million kalama mi je ka baraka ñon fe o ke ko yemi jibjakti ni gelaya nana doron gelaya ka don ani fana mogo bela jele ka se ka je ka o gelaya ko o frake ñon fe donc ndo fana bolo no jekulu chama woro be no munun bi tunga ngew deme munun be projet développer ou ka yoro la wala sa mi tunga tali abseka neme ani baro abseka développer parce que yoro chama na jibi il faut reconnaître ka fo mo bi sigoro mun na bara man no ko man no iba soro kuma dola ali ga musaka ni soroli c'est pas du tout facile donc kuma dola kaye e kanga mo mun ta en charge e kanga ma chama ge mo mun ye kulu ye ke ere ye ka fo etika seka fo ku donc souvent abi mo do bla tamana. Voilà donc mais ka laje ka se ka osoro développer ko rola warso fona ka se ka nafa soro donc baram bi bol o de kan voilà donc ani chef de cabinet bina nyon soro nga jurula allô oui bonjour monsieur Anclé amba Anclé sumo wa kene tarafoitu alhamdulillah itogoni jamu fo le bawi ne Mohamed al-Bashari d'accord mais barak ministère des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine le ministre ga chef de cabinet ministre mumbe Malien mumbe kokan luka konya kuna tabarkala minyi monsieur al-Bashar nyina salongo apume kulukuro ga nyina abe ngafo segu nyina abe kulukuro baram bibla ukumu mingono ode turange utola donye ka o nyina maya o nyina muni mumbe amsega akli tola teme jme nyina bon nyina effectivement anye kulikoro région sougandi parce que awere badon kulikoro région de forte migration tungara ko be boyan so be région ina donc nyina aya décidé kana comment nya akekai ka ke segu ka ke sigaso korole nyina anana kulikoro donc anga nyina thème national gouvernance migratoire au Mali, enjeux et perspectives. Bon, au Koro, Bamanakan, c'est gouvernance migratoire au Mali, enjeux et perspectives. Alors. D'accord. Donc, Abina Fouamé Domina Fossisa, Tunranguka, la Haleo, Abina Bochumina, Femunu Yena, and Munubino Nulukan, Nulutula Nukan Yanabo. D'accord. Donc, activité de mena, activité de membe, mi journée condamna. Voilà, journée à donc follow me fait qu'à faut que les sababara. D'accord. À que les follow mesdames et chini. Ambe tane fo mercredi ambe nyoron kulikoro yano. Donc barala donc au clé sabakono ambe na masala thème chamanka. Thème chama gouvernance migratoire enjeux et perspectives ou watemu la protection des migrants la kanali tungarake umuntu betamaka ulu la kanali ambe na kumuka ani tunga musoya tunga kono ulu fana kuma abena ke migration amena au fana temu abordé en tout cas thème nyana mamba bambolo ani migration développement yaraba don tungaranke bibi na Mali kono ube mulla do amba fo et de développement akachani oye donc oye ka au fana point ko obla nya fait mettre cela en exergue donc au thème nous vraiment amenu lu de débattre thème chama de faut thème chegi au clé ça va qu'on a vraiment pour que hakli falen que dans les domaines migratoires. Donc nyina amba fana ka fo ni tunga tagalaje sanwo san iba soro gelabi na yoro dowla bo nyina aka baro konnana malion bi yoro munu na ay gelaji men soro farafina ani farajela ani gelaw ko mitale ke jimenga seben ko do wa fen woro jimenu do be sigili ko sharia do wal majmendu. Effectivement, Galéa be anga tungaranke uka
nga an bɛ fɛ ka mɔgɔw an lamɛnbaaw hakili lasigi parce que k'a fɔ ko gouvernement wulilen don k'i cɛsiri a ko la i n'a fɔ ɲina tunkarankew minnu bɛ Europe sira kan k'a fɔ Sahara sira kan fo Méditerranée fɛn fɛn y'a ɲini k'a fɔ k'u bi segin ka ŋaniya ta k'u bɛ fɛ ka segin so u yɛrɛ ma u ma diyagoya gouvernement n'a partenaire o m'o misaliya ta mɔgɔ 7000 ka 7 2022 kɔnɔ an y'o olu de dɛmɛ an n'an ka partenaire olu ka se ka so lasɔrɔ o dɔrɔn tɛ vraiment n bɛ fɛ k'a fɔ an lamɛnbaaw fana ye ko k'u lasegin ka na so o dɔrɔn tɛ mais an y'u dɛmɛ an n'an ka partenaire pour qu'u ka se k'u bolo don fɛn dɔ la mun bɛ se k'a to u b'u bolo yɛlɛma u ka baaranin dɔ daminɛ yan nɔ donc 7000 compatriotes retournés volontaires et assistés. Vraiment, o ye minnu bɛ degun ka sira kan n'u ko k'u bɛ segin o y'o point ye. Dɔwɛrɛw bɛ yen vraiment o ye sɛbɛnw ye sɛbɛn an b'a dɔn carte nina ko ye an balimaw sɛgɛn jamana caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya Europe jamana kan. Donc o baaraw aw yɛrɛ ye gouvernement ye mesure caman ta. D'abord, yani carte d'identité CEDEAO mun bɛ sen na sisan yan'o ka taa an ye mesure de correction caman kɛ o y'a permettre caman bɛ gɛlɛya la k'u ka correction bila ka na Bamakɔ yan vraiment u corrigera dɔw ta seginna mais décision in yɛrɛ mun ye carte CEDEAO biométrique institué n'o daminɛna n bɛ fɛ ka an lamɛnbagaw bɛ vraiment informer o la minnu t'a kalama n b'a dɔn caman b'a kalama CEDEAO carte d'identité biométrique CEDEAO bɛ sen na Mali kɔnɔ bi bi in na donc o ye vraiment k'an ka compatriotes hakili latigɛ k'a fɔ fɛnɛ nin sɛbɛnko gɛlɛya nin ye fura sɔrɔtɔla ye o la donc gouvernement ye o fɛnɛ sɛbɛn gɛlɛya ko a ye décision wɛrɛ ta o ye jumɛn ye o ye loi dɔ ye o loi in an ka gouvernement y'a voté en conseil des ministres donc a bɛ CNT yɔrɔ la sisan conseil national de transition o loi in bɛna to gɛlɛya bɛ sɛbɛn minnu na fɔlɔfɔlɔ i b'a dɔn tunkarankew minnu bɛ Usibi Janja ou bien minnu bɛ Yelimane u b'u ka sɛbɛn bila ka na il faut que a ka taa o dugu ninnu tribunal la pour que a ka se ka ɲɛnabɔ an ye loi ta gouvernement ye loi ta k'o bɛɛ nɔgɔya a bɛɛ bɛ se ka kɛ Bamako tribunal 6 kɔnɔna na nin ye vraiment k'a jira k'a fɔ ko gouvernement ye baaraba de kɛ vraiment au niveau la mun ye sɛbɛnko gɛlɛya yɔrɔ ye donc ce fut une année vraiment très très importante pour ceux qui ont ce genre de problème là. Si ça, sabanan an bɛ fɛ ka laban kɛ ye mun ye o ye minnu bɛ gɛlɛya la i n'a fɔ Guinée équatoriale ani o ɲɔgɔnna jamanaw dɔ la. Vraiment, gouvernement bɛ baara la parce que caman ka situation ye situation d'irrégularité de sɛbɛn t'u bolo. Donc an bɛ ka baara kɛ ani o gouvernement ninnu ani an ka mission diplomatique ambassadeurs minnu bɛ yen nɔ vraiment an bɛ ka baara kɛ pour que au fur et à mesure u ka régulariser olu ka labila. Donc o baaraw bɛ sen na nin ye k'a fɔ ko vraiment gouvernement cɛsirilen don tunkarankew ka ko la kosɛbɛ. Tabarikala. Aw welewelekan jumɛn b'i bolo walasa ka bɔ kuma na? Pour que ka bɔ kuma na welewelekan min bolo o y'an ka ministre Alhamdu Agilien ka welewelekan ye vraiment o ye k'a fɔ an ka tunkarankew ye fɛn fɛn bɛ tunga la u bɛ jamanaw minnu na u k'u olu sariyaw ani olu danbew k'olu respecter vraiment les lois et les us et coutumes des pays d'accueil n'o kɛra vraiment o bɛ baara nɔgɔya anw yɛrɛ bolo minnu bɛ gɛlɛya la an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ u ka violence u ka éviter violence bamanankan na kɛwale jugu voilà kɛwale jugu minnu bɛ se k'a to baara bɛ gɛlɛya anw bolo u k'u to yen vraiment u ka sariyaw bato u ka fɛnw respecter comme ça hali minnu bɛ gɛlɛya la u bɛ baara nɔgɔya an bolo parce que c'est des citoyens exemplaires u bɛ yɔrɔ min na bi olu dɔrɔn tɛ u bɛ Mali yɛrɛ de représenter o jamana in na yɔrɔ kɔni n'i ye kojugu kɛ yen nɔ i ye Mali fana image dɔ ye donc u ka image ɲuman di à l'extérieur o de bɛ vraiment an ka baara nɔgɔya an bolo au niveau du ministère des Maliens établis à l'extérieur. D'accord, ok. Donc, monsieur le chef de cabinet, vraiment, il y a une intervention qui a été faite dans l'émission. On a mis du coup, il y a la barre et tout le monde a ma kene ou l'ihéré là. Amin ya Rabbi, merci beaucoup, merci pour l'opportunité. Merci bien. Voilà, donc nous sommes chef de cabinet, nous sommes ministre chef de cabinet, Mimbe, ministère du Malien lecteur de l'intégration africaine, Alhamdou Agilien. Donc, Albi.
ani min ye Mobutu barula parce que ni na ɲɔgɔnna don il faut que minnu ni minnu bɛ n'olu tɛ ka b'a baara la minnu da b'a kuma na fo an n'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakilila falen kɛ an bɛ taa min ye au conseil mali l'extérieur an bɛ taa olu fanfɛlaw fɛ ka lajɛ n'ani min ye misuba ni ɲɔgɔn sɔrɔ dakunɛ fila mana k'a bolo k'o lamɛn ka sɔrɔ ka min ye sirafara ka taa SDM na donc misuban sɔnni n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la allo Monsieur Mamadou Lamine Ban, Anikle. Aba Touré. Aba. Anikle. Aba Korbasite. Ambe alatano Torasite. Ambi jamkan kondana bi tunrango tola donye bi tunrango kaseli. Tabarakallah. Oh donc au conseil de mani l'extérieur awe jekuluba ye mimbe jekuluba chama bi nun tourner mun kono afma ko fetière abi tunga kuma de fois abulu kele de ka abulu tola minyi fewn de nyini o bi akobe chugodi aywa bi tungarankew ka dombadi don bien seleke nani fe nabi wele ko journal international des migrants ambe sewa kosobe ka foko jiya kono don kere ne blala tungawi aywa adamne na ka radio lame jama bela jelen fo minumbe malikono ani maliko ka anga president tola no ya Habib Silay no temena ka boye ambe tasi blake tungarangew minumbe geleya kono dianye fe minumbe bolola ani minumbe balanendo tungata sirala minum maseka susoro maseka tadu wali jamana ko no tunga ngata yoro minuna ani mo minun tum mankene ambe tasi black nunu bela jelema tabarakala kerengere nyana note ambe tungarange u bela jelenfo nala sona activité chama bolodalende do nin kaloyi labana ani nin semaine na nala sona sinimbe gouvernement ni OIM uluye journée organisée Kulikoro ani Kai ani Tombouctou ani duguberew la lisite nye koroya donc angoni inshallah aminata Kulikoro taina nala sona au journée konna na sisa cheru kabine bolaka nya fanye fenga mun ba kono amnu fecceru yi aw ka jorob na ka jume ni journée re activité wu chema angoni anyeni journée nunu bla yoramina oyede ka symboliquement amba anyesi tungaranke u minumbe bolola anga journée internationale benata mo sugu fla de la minumbe kaso kono ya okacha kosobe bibina ni jatumne ke Côte d'Ivoire jamana na ale yere tungaranke minumbe kaso la ye uludi kacha katema bele jedenka parce que il fana de sigi ba kacha oui yensi baga de kacha kosobe voilà donc tungaranke minumbe kaso la Côte d'Ivoire abtafo ma kemenani Nicola yaro okacha kosobe donc ni libi fana jatumne mo minumbe kaso la ye abe ma biwolu la ni durubo bon Sénégal fana ni yo jatumne atungarange minumbe kasola kacha Guinée équatoriale abe mo kemefla bo halini skun minun tumbe kasola chamambe uluye comment dirais-je ulu bulla chamam bulla kele yere sen karla lambe ala dele alaka kene adama ami o voltola ale sen karla ambe do kaya alaka no yake alaka sega yerema ami no temena ka boy ambe comment dirais-je malien minum fana be Sénégal minum be Sénégal ni wati na minum be kasula ye ambe do pour que ala kuta no ya ami ni minumbe kasola Italie ambe do kuye bon minum fana be balanendo Niger frontière Niger ni Algérie frontière la effort chaman kera gouvernement ni OIM che mo chaman nana mo were programme lende do mais asa mo chaman be minum balanendo ambe do pour que ulu fana kas inshallah donc no temena ga boya activité be na ke ambolo ani andeme jekulu do fe no e CIC croix rouge malienne bon au détail activité comme avec préparation de la calendrier
degunende do parce que a wajibili yalen banka anga participer gouvernement tayna folo bien sûr no temena ka boye ambe activité organisée ani Croix Rouge Malienne inchallah o tena ke koye mimbe ke radio jeka fo ko fe sabu radio mindo olu cesirlendo tunga ko la bite wiya damne kasoro radio chama yere tunte jango kake kabro la ubo o constance de la o constance ni amba fo o la kosobe amba fo amba tanu ala amba fe alsa partenariat min tumbe wala mimbe je ka fo ni au conseil des maliens de l'extérieur aka yiriwa aka tanye nyala sona daba tungara ka cesiri la ni président yere ka accompagnement kono nana ani e yere mim cesiri lendo akola amba bela jelen fo kala me jama bela jelen fo ajalani antiani baraji merci bien monsieur Ban merci. Ok, nous monsieur Bani Mor Lamine Ban aller au conseil ko yana bola badoy amba fuka wala nyimando afuna ka intervention na nga jom kan kono amtu mununu salula albi amala je kata minyi 16e fanfe amala je nani minyi 16e kotik do nyon soro mo Chérif Aïdara wal mama wore wala sa fe minyi albi ame journée internationale min kono no tunga nga to la doyi abe bla mine mun kono ulu bulu ani ta fawni na fawni munyi doka seka fola radio minyi jam kan krele mun sigilimbe bi tunga ngo tola wala sa u fana fela minyu ka seka fo ako saratiko ka donc ka belajili fuka belajili wala imando mun bula kanta sisa ame émission spéciale la mun sigilimbe tunga ngo ulu kama janko minyi tunga gelew yi ulu belajili bi seka do chugumina ani tan ka seka belajili bi seka fo nyonyi chugumina donc jibjakti alibi amito soni amina nega jur labla tungaranga wi munum bi yoro wo yoro ka kendi ni domba nyi uluka layni jmenyi uka tafan jmenyi justement u ba donc ka fo aklibu la kosobe parce que 600 bola ka ministère ka kuma me bola ka au conseil ka kuma me donc en 16e mo me kala jena lu fana nyon soro lu fana taymi yobno foy aymi na puma donc lu refela mi andu tafan anu kunklina mi donc dakunya fla u pse ko di chuko na soni amene ga jusala labla anu nu nyonche ni fem kala ukunu kanche wala sako seka ufo anyana chuko mina ni dumba infana ka seka ato ka anyaga kosobe minyi jere jokulu mumbeno ni obi talike association clé du tunga ale ni tungarangu ka mission mkara jo clé du la ulu kelembe ka kangangushi nyina ntaya ta ko flana yi salongo première édition kala nyina jababi senabi mimina sigi kabini sofna to bana dun 19h30 CCB la salle de presse kondana minyi modu damile dabaray kata se minyi SDRO kata se meno de ghetto ani mama koni no jan koni numbe don da babaw yi munum na nyon sura kene kan wala saka nyana ma donc mo absaga ta aw sembo kono koreno ani ka la jafana tunga ko mop mawdu na fa kene kam tunga akilo dibna ila mogola femu beno ni ulu kala ka ba ani femu ni majawi tunga rangu ka kuma bela jili dibna fa kene ka ani fol dumani donc lidma o ka ko cherotige donc o ko fana bi senabi la nuit de tunga rangi deuxième édition akate ani kledu ka émission tunga ulu ka ulika jodo jibjati minye sani ani ma ko folen to ka nyon soro amta monsieur Jara fanfe association malienne des expulsés amanyema Ousmane Jara ale bamru nega jurani watina Jara ani clé ala clé na basi foité no iradum somo bedi basi foité alhamdulillah. Et comment se porte l'association malienne des expulsés AME? Alhamdulillah, l'association malienne des expulsés se porte à merveille. Ok, d'accord, parfait. Tout va très bien. O Jara ni kusebe. Donc bi turanga o tola doyi aw ye jakulu mo ye minun tala tungana ni tama na gela kusbe ne aw signa kana so o bi turanga o tola do abeke tashi bleka nyeshi aw fana ma kusbe aw ka activité ou ta fawni na fon abe nyeshi fen mema ame domina na fo bi journée la akla jmembe la alhamdulillah ni ngali jara ko sebe ina fo ya fo chugumna ne Ousmane Jaraye ne association malienne des expulsés au Niamoy nous va fo association ma ko AME alors donc bi 18 décembre 2022 mais yakilla jigina 18 décembre 1990 Nations Unies ka assemblée générale Monkera
on l'a adopté qu'à Foko quelques données 18 décembre dimanche pambé qu'a célébré pour le droit de travail migrants et leurs familles. Donc barakela tumaranke barakela nuka dembaya nuka famille mbelajele bigake droit tachili ka di belajelema. Donc au droit qu'on a depuis 90 farfela la fois qu'à cette bima anya ye ka fo jamana mun ye farafin jamana no ye Mali nuni Mali a été ratifié en 2003 2003 si je le bon mémoire 2003 comme ça Mali a été ratifié farafin jamana ye a été ratifié kasi farafin jamana mun ye tungalange o bojoro munna mais o konna na to bu jamana kelinte bi mun ye nation zeni nga kuma imbato ko ka signé ou bien ko bolono da ka ko kani droit ko di tungaranke uma o te Amerique jamana kono o te to bu jamana kono o de la droit de l'homme ko an association mun be droit défense olu fana ke tasibla ka ke interpellation yi ka ke kangarda ka ke kashiye ka yira ko aw fana ka bolono danna yasa keleya mun be tunga sira kan o kela ka se ka wuli ka boyi parce que ni nazar la sira ka signé ina fo farafina ya ke cogo mina ina fo Mali ya ke cogo mina awo abina ke sabu nyuma ye tungaran ko ma amba fo ko do sara jikono do sara ya ko akuga akebe duma o tina do ko geleman kono donc ibina ye conférence bobe organisé gouvernement fait al Mali le gouvernement on va attaquer chini nala sanama kulukoro nala sona chini ngene ko lisaba o be kulukoro amuni association yi on yere fana banta célébrer célébration d'amener le 22 parce que avec d'amener 18 décembre jusqu'à le 31 décembre ni dongo do to c'est ka dokala donc le 22 on yere fana yi ka conférence belebele wa boloda ka projection ke filmuna ani ka débat wuli ni ko inka ka interpellation ke anga jamana munu ya ratifier ali salu fana ka far anka ka se ka to bu jamana interpeller munu ma tonga semaine do bala wala so bu se ka semaine do bala donc ni 18 décembre kuma ba yoro doye donc a cérémonie nga chan do ba keni ni sojawi do ba keni débat wi do ba keni interpellation wi do ba keni damu yere ko akli bo tunga gele mu yusoro donc ana tabolo ka chan d'accord musu jara nyina sanko nana tiendo awe jakuli munu gele asoro nu nana ga afana tunga kibaraw me ko sobe ayay ka fo Guinée équatoriale o mo be gele ala albi donc naso ni tashibla wal madakune kelem bi bolo ka fo Guinée équatoriale kawi en tant que président de l'association des Maliens expulsés. Ouais, Guinée équatoriale ani Union africaine be ambeka afunyana beki aklito farafina dameka beki aklito farafina convention ba kono wala sa de umbe tungaranko mba Afrique centrale jamana kono ni Guinée équatoriale bola de mo mi se ga wuli chogomna mo de mo no me kasola o se ga kasobla chogomna et puis o se ga taxi mo ino africaine ga taxi o se ga pato chogomna aywa o yele temenengo CEDEAO fana no Afrique de l'Est amba fuye bien vrai que insécurité be CEDEAO jamana kono mais tungaranko ka berebreton ani tungaranko la pataliero ama fe CEDEAO ko tabulula kada ka anye jamana CEDEAO kono munu be ka CEDEAO dindo funake kada convention bilatérale do la batolika d'accord ajala msu jara kananyina shuina la nude tungarange o tago franambe no CCB la inshallah nere invité donere ola nala sonama ne ala sonama avec ambe nyanyana en na ala kaje inshallah merci bien jara merci beaucoup Nimye minye Ismaila Jaraye association malienne des expulsés présent donc fana ya ka fela dia jala en ko suba me nga jurula bla kenwa mo anu ulu ni nyonche na fla kenwa mo munumbi jamana ko kana na ulu de kodo nga mumbe no ne ebi ka damne kai katabla mena ka kateme bomo feti nga juru chini jam kaina nga juru sra ye 00223 24 76 29 24 78 78 attention 24 78 78 au sra kain 20 24 98 98 au sera fanakay ga numéro following au sera may donc nabi woleli ke ayaka 00223
min ye 20 24 78 78 walma 20 24 98 98 Djib Diakité en fɔlima dɔ lamɛn mɔgɔ bɛ nɛgɛ la allo allo salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi Kamara baasi tɛ yen alhamdulillah bi ala k'a ka jɛmu kan ni hɛrɛ bɛn tawa ami an bɛ dugawu kɛ a diyara an ye mais c'est pour dire que i b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye o ka wuli ka jɔ ka dɔgɔ tunga kɔrɔ quoi ayiwa parce que adamaden kana f'i bɛ kuma duman fɔ dɔrɔn k'a fɔ i t'a baara kɛ c'est ça que o tɛ marché ne bolo ne ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ d'accord ni fɛn mun kɛra ne b'o fɔ mais ni fɛn mun ma kɛ ne fɛ o ka wuli ka jɔ ka dɔgɔ tunga la ka mais Kamara, il y a tout un ministère Kouturu de Beno à Barakama. Non, ministère de l'Ontario, ministère de l'Ontario, association Bay. C'est pas seulement la ministère que je parle. Il s'agit de Moro Kanga Koke, Kanga équipe Tungarankeora. Au Kanga Vilika Doniké. D'accord. Pour que Moro de Sabi, à ce gars de mais à ce que Moro de Sabi. Mais, Kamara, mais Amounubi, Nan Radio, émission qu'elle a une association B, non, enfin, pas un seko kede. Non, aw koni, aw ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ yen. Ayiwa. Ça, vous êtes de numéro 1. D'accord, o diyala an ye. Parce que ne ye kuma da dilanba ma diɲɛ kɔnɔ an bɛ ka ɲɔgɔn nouvelle sɔrɔ aw de sababu don. Sinon ne bɛ Gabon yan o. Mais ne y'a dɔn u ka association fɛn u ka nafa ka dɔgɔ Gabon sigira yan. Mais u b'u se kɛ mais u ka nafa ka dɔgɔ. Ayiwa. Sinon anw yɛrɛ fɛ ça fait une semaine yan nɔ vraiment gɛlɛya b'an kan yan kosɛbɛ contrôle la yan. O daminɛna aw fɛ yan. Une semaine parfaitement anw fɛ yan nɔ c'est dire d'abord Abdou. Mais o ye san yɛlɛma de ye wa walima gɛlɛya wɛrɛ de bɛ yen. Non bon a kɔni ne. Oh là là, nɛgɛjuru tigɛra ani Kamara ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n'a sera ka segin ka don mun do ana ɲɛfɔli kan ye o la nɛgɛjuru sira b'aw bɛɛ ka bila la 00223 24 78 78 allo. Ani tile. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Aba Fane Nafaji e ti weleli kɛ ni jamu kan kɔnɔna la Djib Diakité minnu bɛ jamana kɔkɔrɔn na ni jamu kan kɛrɛnkɛrɛnnen nɛgɛjuru sira la an bɛ olu de ta sabula n'an ye olu ni sodenw ɲagami ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ min ye yangaw ye olu kɛ ka di ka nɛgɛjuru so ka tɛmɛ kɔkana mɔgɔw kan donc an y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tunga na a bɛ se ka jaw fana lajɛ n'a ye Abdou Touré gosi donc Facebook kan an kɛlen bɛ k'a partager fana min ye Jɛkafɔ diaspora fana kan donc nɛgɛjuru sira ye 00223 24 78 78 walima 00223 24 98 98 min ye conseil supérieur de la diaspora malienne ni o ye 16e ye ale président ba b'an bolo nɛgɛjuru sira la Mohamed Chérif Haidara nka min ye Madiba o y'a kamalenya tɔgɔ de walima o ye an b'a wele o de la an b'a wele ko Madiba de Madiba Jibi bɛ ka kunkolo kam dɛ ko y'i kamalenya tɔgɔ de ye wa? Jibi dun fana ka wolo caman juru b'e la dɛ. D'accord Madiba donc i bɛ radio kan. Alors bi aw ka seli ye tunkarankew tɔgɔ la don min ye tasibilaw ni o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ye o ye bi ye. Ani fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o kɛlen don majɛw ye fɛn minnu ye donc o bɛɛ bɛ tali kɛ o la. Voilà donc 16e niveau la welekan jumɛn bɛ yen nɔ fɛn jumɛn bɛ aw fɛ ka fɔ? N b'a fɛ k'a fɔ aw ka wulikajɔ la Touré ani Jibi na baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ. Tabarikala. N'i y'a ye k'a fɔ ko an kumakan bɛ fɔ a bɛ lamɛn Ala n'aw baraka. Siga t'o la. Ala y'aw mɛn aw ka baara la. Ami. C'est vrai bi c'est une journée internationale de l'immigrant. A ko o taara ala ka siti ka kɛ journée mondiale ye. Jamana caman b'a fêter dunia kɔnɔ. Donc o b'an permettre san o san fan min tɛmɛna ko évaluation kɛ k'a fɔ ko ni bɛnna ni ma bɛn ko wɛrɛ kɔra donna a ko la